radio sababu kan bo aw lage kanya segi on tanaw gisira on faya wati kele kan mo plani Lukman Sangare alika motu bala kale benen kaw fe wati kele kan mo plani Vali Watara alika motu bala katoloni wati kele fana so malena ubanga bikuna funi wala se wati okofo awi la gere bolo dalndo sini muso danto la somi me zewa société civile ka weledo kanyesin gelami be zewa binobe talke bakko ana anofe kola hakli jabo kake akokan wala sa fere kasro akololawla CNT abe fo jekulu mako CMDH wulu ka balanye stemba dama do ka ke kolofilima wulu ile ka rapport ke samba plan ani mo rapport ami awla dona ka fo oyo odi kunugo CNT alenya ma bama Franci aye jongwala fo ko oye machi odon kana mali ye fere boloda ko akadu ni mali akadu ye oni mali surasu kato ka fele bo sayel kungo jamana ukan kan la mali koron filala mali ye hakilina ndi ka klaka akanga tatawolo mi fe ko fo kabla Franci jamana nyima ye na obebe ama walma no tebe ama ko obelagele bena ama Burkina tama bebi ani sini ko adamade ni kasarala ko du Burkina ne fayama so ala ko alaba jamana kono do bina wuli ka ukalla kana ko anyani u yere nunu danga so ma na dum ko waru bakuru bawe adumina nasi aw ma fana balma karim sibe fe amedo donge ala kabbi kle heredi aw ni nima Ansardine International en fait à Zegwa ou que les mecs qui ont maulud dengundimi ni al kesan osan ko abulo danembeni alama ko rega kasini kari no bebe isu kalo clean nani masamba fla anitan ani samba fla ani mwan clean ko abulo danwe kabla akero korola no ka direction dalay abedam ni alama ko rega sin so ma foga ta cleban o stade que la keleme ka Ansardine tonde belagele wele sini ani Ansardine International kanbaw wala sang ngina jami na bolo dan me ka sini gono afse ka ta ke bengina tumina amala dona ka po fere ot keleme Musa Sanugoni ale Ansardine o président en fin Zegwa ale ka tila do kala si Ansardine International Zegwa atonde belagele ma anga kibarawla ame awla dona ka fo anga dugutigi no be talige Fatoma Batarala akelembe ka wele bla Zegwa commune dugutigi bela yelema kelengelen la gela kanga ke binege kanya kononton wati aya ka fon la gen bunya koson ko akada bela gelen kake akene kan bi so malaina ne alagera be damle na ala sunan nege kanya kononton wati o sat kala ko abe fanmal ko jumani dugutigi bela gelen fe ni tikaina dugutigi men ko do zampe dugutigi panjama dugutigi kore dugutigi kapara dugutigi nasulo katoloni jangolon dugu dela koroso katele kalibene bela gele dugutigi be wele mebbi so ma dayna nege kanya kono to wati Fatoma Watara kademba akwa nyoy kero la no dugutigi kasoyi sini na ala sona ma la jereba bolo dalimbe société civile bolo Zegwa meri korola kasanga gelambe ankambi Zegwa ni we baccalauréat aketu nymen sani bay kake beba do ka fo defu o folo de binake
olu no o kɛra kuma dɔw de bɛ kuma minnu ni olu tɛ kuma ɲɛnamaw ye Zegwa kan o kuma ka hakilinandi a ko kan sini de a ka ca Ala fɛ lajɛrɛ bɛna kɛ a ka sini meri kɔrɔ la o siratigɛ la wele selen bɛ société civile membre bɛɛ lajɛlen ma an bɛna minnu tɔgɔ wele kelen kelen o ka wele se fana seconde cycle directeur fɛn fɛn bɛ an fɛ yan Zegwa walima lakɔli directeur fɛn bɛ an fɛ yan Zegwa a ɲinilen do i fɛ sini i ka se nin ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in na ka fara lycée privé minnu bɛ yan olu ka ciladenw kan ka ye a kɛnɛ kan CIS o ka ciladen kan ka ye a kɛnɛ kan CIS minnu bɛ Zegwa ka fara AP minnu bɛ Zegwa ani ASACO o minnu bɛ Zegwa ko a ka ɲi sini an bɛɛ lajɛlen ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Zegwa mairie kɔrɔ la fɛn min ni o ye lajɛrɛ min a bɛ boli fɛn min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la o y'an ka kalanko ye an ye kunnafoni minnu sɔrɔ ani fɛɛrɛ minnu kan ka sɔrɔ a la sigidala maaw bolo lajɛrɛ bɛ bolo ka sini nɛgɛ kaɲa 9 tɛmɛn sanga 30 ye cɛw ni Ala sɔnna ma a lajɛrɛ a bɛ daminɛ société civile la a maa minnu welelen don Madi Keita Elhadj Bakari Kɔnɛ Karim Sidibe Ishaka Sogodogo Yɛrɛkte Yakuba Ouattara Yɛrɛkte Moumouni Tangara Madame Goïta Assetou Sidibe Misiri Maïga Yakuba Bamba Drissa Ouattara Nuhum Jara Elhadj Nuhum Jara Alidou Maïga Moussa Koulibaly Pasteur Sanogo Moussa Mariko Service développement social Issa Kone Jagaria Moriba Ouattara Ada Adiko Ali Chérif Haïdara Zanga Sila Elhadj Almahinala Ali Ouattara Amadou Ouattara Almahinala alela ale nona blawe Ali Ouattara ye dugutigiso la Awa Jara péage Awa Bakarijan Jabate Katele Aja Ami Sibi Madame Gindo Kaja Yulo Moussa Bakrin Kelly Mamadou Ouattara Enza Koulibaly Chaka Ouattara Karim Doumbia Boubou Diallo Amadou Jitei Namian Koulibaly nunu welelen do sini nɛgɛ kaɲa 9 tɛmɛnen sanga 30 ye lajɛrɛ a bɛ kɛ mberi kɔrɔ la o nɛgɛ kaɲa 9 tɛmɛnen sanga 30 ye société civile membre bɛɛ lajɛlen diɲɛ tɛ kɛ ni maa kelen situlen kɔfɛ a ka ca Ala fɛ an bɛna dunan sɔrɔ sini ka bɔ Sikasokaw fɛ yen walasa nin lajɛrɛ in bɛ se ka kɛ a ɲɛna cogo min na ni a mana se ka na o n'a fɔcogo don don min n'a b'o sɔrɔ a bɛ o lase an ma yan Mali kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ CNT o jɛkulu min bɛ Mali la n'an b'a fɔ ma ko CMDH olu ka rapport kɛ san 2020 rapport o de kɛra ka n'o di kunungo CNT ale ɲɛmaa ma o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o kɛra sababu ye ni u ye hakilina caman di adamadenw ka hakɛ kɔlɔsili kan an bɛ waati min na komi sisan ko bingani waleya caman bɛ kala Mali la bi o la ko olu ye waleya min n'o ti bɛn o siratigɛ la CNT olu ye sarakisɛ dɔw ta o n'a ɲɔgɔnnaw kama sarakisɛ wɛrɛ taara kunungo ko a nana ye k'a fɔ jɛkulu ka suganti o jɛkulu o bɛ kɛ direction nationale direction générale des routes ye jɛkulu min bɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Salabako lahalaw la an fɛ yan
Mali la walasa a siraba kana ko bɛ se ka gérer cogo min na lafiya yɛrɛ kɔni na o tilara ka sarakisɛ min ta fana o ye assurance maladie ye ko ka fɛɛrɛ kɛ adamadenw ka kɛnɛya ko ye fɛnba ye fɛn min ni gɛlɛya b'a la o tilara ka sarakisɛ dɔ ta kunungo o sarakisɛ nin bɛ tali kɛ fɛn min na o ye yamaruya di kunun Mali gouvernement ma ko bɛ se ka sariya dɔw ta min bɛ na ni baara teliya ye walasa baara kana sumaya CNT sani ale ka lajɛrɛ cɛ kalanden dɔw bɔra kalanyɔrɔ la kunu EMEA la o ye kalanyɔrɔba ye kalanyɔrɔ min ni sɔrɔsiw de bɛ kalan nin yɔrɔ kofɔlen in na o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye an ka jamana ɲɛmaa ye colonel Assimi Goïta wa o ni maa minnu bɔlen filɛ nin ye promotion bɔlen filɛ jɛkulu bɔlen filɛ nin ye o jɛkulu o y'a tɔgɔ da maa min na o kɛra an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye général Amadou Toumani Touré wa kunungo kɛnɛ kan général Amadou Toumani Touré a furumuso Lɔbɔ ale tun b'a kɛnɛ kan ni Amadou Toumani Touré denw ala ma hinɛ Amadou Toumani Touré la ala y'ale ka kalifa minɛ a la a tɛ tɛmɛ kalo damadama kan a kɛra turkikaw fɛ yen k'a si to san 72 tuma min na n'u tilara nin hakilinandi la colonel Assimi Goïta a ye foli se kosɛbɛ malidenw ma k'a kɔni bɛ min fɔ Mali la Amadou Toumani Touré olu ye misaliw de ye wa ko Amadou ni foli ka kan Amadou ale ni waliɲuman dɔ ka kan ka da k'a ye min kɛ Mali la ko Mali bɛnmɛ a tɛ Amadou Toumani Touré ɲɔgɔn sɔrɔ ka da kan ko bɛɛ lajɛlen kɛra la o ye fɛn bɛɛ fɔ Amadou Toumani Touré ma colonel Assimi Goïta ka kuma la ko olu ye misaliw de ye misali min ni o kan ka ɲɛfɔ Mali gafebaw kɔnɔ don n'a nataw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ officier n'o ye sɔrɔdasi 63 an fɛ yan dunan minnu b'a la minnu bɔra jamana wɛrɛ la ka na maa 14 olu bɔra jamana wɛrɛ la ka na an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunungo nin kɛnɛ kan fɛn min n'o ye madame Lɔbɔ ale tun bɛ nin kɛnɛ kan kunungo ka kɛ a seere a n'a a denw Tombouctou an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ni o ye Mali gouvernement ale ani Allemagne jamana kama dɛmɛba jɛkulu olu ye nafoloba di Tombouctou kunu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ $130 ani $30 bɔɲɔngo la moto sen 3 o 23 de dira kunungo o walasa Tombouctoukaw bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na gɛlɛya kɔni na sira la ka da kan ko walasa dunga fa ka sabati fo sɛnɛkɛlaw walima baarakɛlaw olu ka lafiya Iseka Bengali n'ale yɛrɛ ye ɲɛmaa ye gouverneur min bɛ Tombouctoukaw fɛ yen o ka dangan don a ye foli se kosɛbɛ ni baɲumankɛ jɛkulu min nana ka na nin di an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ye foli d'u ma kosɛbɛ Mali kunnafoniw la halisa Tesalit Nara Mali sɔrɔsiw nana nɛgɛ fɛlɛ bɔ o yɔrɔ kofɔlenw la ni kuma jara mɔdaw fan kɔnɔna terroriste ko kɔni ko caman bɛ ɲini ka bɔ a la Mali taara taa min na sɔrɔsiw ye min fɛɛrɛ tigɛ sisan o y'a ye k'a fɔ olu kɔni bɛ i jija u yɛrɛ ye o ti maa ɲininka a ko kalifala minnu na misali la colonel Toumani Kɔnɛ ale ye nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ o don a fɔlɔla Nara de ma ka Nara mɔ tukɔnɔna min bɛ Nara an b'a ladɔnniya k'a fɔ o tukɔnɔna ye ka fɛrɛ bɔ a la a fɔra fɔ cogo min na maa min bɛ Zewa kunnafoni kan ani o fɛn min n'o ye débat kunnafoni an ye a kunnafoni dɔw kan ni an ye fɛn fɛn bila kunnafoni groupe kan i b'a sɔrɔ an ye sɛgɛsɛgɛli de k'a la ka sɔrɔ k'a bila a kan réseaux sociaux don nka réseaux sociaux min don n'i ye maa wele min b'a kalama o b'a bɔ réseaux sociaux ya la k'a kɛ tiɲɛ dɔɔnin ye o siratigɛ la colonel Toumani Kɔnɛ ale taa min kɛra o dongo ni fɛlɛbolo in na ka taa kungo kɔnɔnaba in mɔ ko o ye jadikɛla caman sɔrɔ ni yɔrɔ kofɔlen in na wa ko gologɛ ka ca la fulaw do sawa arabuw do sawa nanzaraw do sawa
o ko ni caman ba bɛ ala o caman fana kɛra bolokɔrɔma ye bi an bɛ waati min na komi sisan maa caman minɛna sɛbɛ yɛrɛ la ko ɲɛmaa caman kɔni fagara a sen fɛ minnu murutira kosɛbɛ o caman ni tora a la tɛsatili yan fan fɛ ka na nara yan fan fɛ o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ mali sɔrɔsiw ye nin kɛ o ma maa si ɲininka o y'u ka fɛlɛ bɔ k'a na ni nin jaabi nin cogo in na Mohamed S. Touré ale kɔni sɛbɛkɔrɔ sabara kosɛbɛ min bɛ tɛsalit ɲɛmaaya la bi ale kɔni y'a jira k'a fɔ baara min kɛra tɛsalit kabiri a bɛ san 7 bɔ bi n'a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ narakaw fana ko kabiri a bɛ san 8 bɔ bi k'a fɔ ko olu deli ka n'a ɲɔgɔnna ye k'a ma deli ka kɛ ka adamaden su labɔ walima ka bolofɛnw labɔ u kasoladennama labɔ nin cogo in na tugannaba in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen waati la an b'a ladɔnniya k'a fɔ faransi nana o dongo an y'a fɔ an ka kunnafonidiso la yan k'a fɔ faransikaw ka lasigiden ale tun bɛ cɛla Asimi Goyita fɛ yan cɛla min bɛ tali kɛ fɛn min na o jaabi de nana bɔ sisan hali n'a sɔrɔ don min n'o bɔra Asimi Goyita fɛ yen o ma kuma jɔlen fɔ kuma min ni a ko teliyara kosɛbɛ faransi lasigiden kɔni ma sɔn fiyewu k'a da don kuma caman na o jaabi de bɔra sisan ka bɔ ka bin k'a fɔ k'a jira k'a fɔ Asimi Goyita ni o ko k'u bɛ to Mali kɔ a la ko o tɛ baasi ye o nana ka na Asimi deli kuma n'a fɔcogo don ko a ka di olu ye faransi jamana ɲɛmaa ye ko u ka sɔn faransikaw ka o tun y'a fɔ k'u bɛn'u ka sɔrɔsiw bɔ Mali la o bɔra a ma ko nka sisan kɔni k'a ka to faransi sɔrɔsiw ka to Mali kɛrɛfɛ walasa ka baara kɛ ni Mali sɔrɔsiw ye o y'a sɔrɔ bandaw tuma min na n'ale tun bɛ jamana ɲɛmaaya la kuma kelen fɔra Mali tun y'a yamaruya k'a fɔ ni faransi ma ɲɛ fɛn fɛn kɛli kɔ o k'a kɛ a ka da la k'a fɔ n'a sɔrɔ bonya bɛ fɛn jamana kɔnɔ k'a ka jamana kɔnɔna bonya a kana fɛn kɛ ni malidenw tɛ min kalama walima ni Mali gouvernement tɛ min kalama o kuma o ma mɛn nin fana kɔni ye ko kura ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛ bɛ nin ko in kan ka da ka faransi tun ye min fɔ o bɔra ma sisan kɔni u nana delili la ko o ka to Mali la yan Burkina Faso ni ala sɔnna ma ko bi u bɛn'u ka taama kunfɔlɔ kɛ sini fana o bɛna dɔ kɛ hali n'a y'a sɔrɔ Burkina gouvernement y'a jira ko u kana taama in kɛ Edi Kambogo ale ye Ngara Dabaw ka ɲɛmaa ye ale y'a jira k'a fɔ taama in kɛli wajibiyara olu kan ko n'a y'a sɔrɔ gouvernement a ye yɛlɛma don a ka gouvernement ka dɔw bɔ a la o ye tiɲɛ ye ko nka fɔ olu k'a ye de k'a fɔ lakana yɛlɛma donna la Burkina Faso o siratigɛ la o taama o bɛna kɛ bi ani sini o dun labɛnnen bɛ labɛn yɛrɛ kɔnɔna k'a fɔ o bɛ fɛ ka min lase ni kunnafonidila y'a bɔ a bɔcogo la ko b'a jira faransi la ko faransigi sen bɔ Burkina Faso lakana ko la ka da kan ko foyi tɛ ka kɛ Burkina ni tiɲɛli tɛ o laseli de bɛ yen bi si kelen bɛ k'u lamɛn Orokumar Christian Kabore kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa nin taama in kana se ka kɛ cogo min nka laban bɛn kɛra la k'a fɔ a bɛ kɛ ka da kan ko Ngara Dabaw ani mouvement citoyen minnu bɛ yen nɔ olu kɔni fɛla wɛrɛ foyi t'u la ni ka taama in kɛ Laurent Gbagbo Kɔdiwarikaw fɛ yen ale bɛ Kinshasa nin waati in na taama don ko a tɔɲɔgɔn cɛ ani min ɲɔgɔn sɔrɔ kaso bon kɔnɔna na Cour pénale internationale la yen fɛn min n'o ye Jean-Pierre Bemba a n'o kɛra teri ye kaso bon na ni maa dara ɲɔgɔn na ni aw dara ɲɔgɔn na kaso bon kɔnɔna fɛn min n'o ye o kɔni danaya kɔni tɛ tɛmɛ o kan tugun siratigɛ la Laurent Gbagbo ko Jean-Pierre Bemba denmuso bɛ furusirila sini o furusiriw senfɛ Laurent Gbagbo a kɔni ye pankurun ta kunungo a n'a furumuso Nadi Bamba a n'a ka dɔgɔtɔrɔcɛ ani an bɛ waati min na komi sisan olu bɛ Congo Kinshasa u bɛ taama min na ko u bɛna to ka nin maraji nin kɛ ni ala ma ko wɛrɛ kɛ Laurent Gbagbo a bɛna sigi fo alamisa don ka na kɔrɔbara o jamana kan kabini a nana ka bɔ a ka kasobo in na yen o ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka bɔ kɔrɔbara dugu kɔnɔna na ka taa kɔrɔbara jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ la Ousmane Sonko fana ye faransikaw sɛbɛkɔrɔ neni kununko kosɛbɛ ale ye lajɛrɛ boloda lajɛrɛ min ni o ye conférence de presse ye ko siran ka siran nanzara ɲɛ ka siran faransi ɲɛ
maa si bɛ san 50 ka taa san 60 la olu de bɛ siran Faransi ɲɛ n'o tɛ olu ma bɔ denmisɛnnin minnu ma bɔ colonisation kalama olu tɛ tubabubilen filɛ foyi ye o kɛra Usumani Sonko ta ye kunun a ye a jira k'a fɔ Faransi b'a ka diyagoya mina farafinna jamana kan k'a dabila kuma sera ko a bɛ ka diyagoya jamanaw kan k'o ka jamana ɲɛmaaw sigi cogo min na ko o dabila kuma sera wa k'a bɛ nin welewele da Emmanuel Macron ani a tɔɲɔgɔnw kan mɛn farafinna tiɲɛlen filɛ ko farafinna tiɲɛbagaba fɔlɔ o ye Nicolas Sarkozy de ye olu de ye jamana in tiɲɛ in cogo in na ka colonel Karafi bɔ n'ani na kabiri o kɛra fo kana se bi ma foyi tɛ ka bɔ tiɲɛni na fo min bɛ ka fara kan ala ka diɲɛ don o don a ye welewelema da kɛ ka ɲɛsin Macky Sall ma k'a bɛ ko minnu na a k'a dabila a dabilali ka fisa a ma ka da ko Macky Sall bɛ jɔyɔrɔ min na bi a sigilen bɛ min kan bi o y'a ye k'a fɔ cogo bɛɛ lajɛlen na a ka to fanga in na ka troisième mandat kɛ hali n'o kɛra Sénégal bɛ su ka ko bɛ kɛ o don ko bɛ kɛ yamaruya min kɔnɔna na Faransi de b'a labɛn k'a bila a la kabiri kelen ko ale kɔni bɛ min fɔ ko Macky Sall a ka nin ko in dabila a k'a to n'a ka mandat banna a ka taa a taa yɔrɔ la nin cogo in na k'o de kɔni ka fisa ko n'o tɛ k'a bɛ diya fɛn min n'o ye Abdoulaye Wade a bɛ diya o la ka tɛmɛ nin ma kofɔlen in kan Félix Tshisekedi Congo RDC a ma ladɔnniya k'a fɔ ale ni nanzaraw laban tɛna na bɛn kelen ma ko pikiri min n'o ye coronavirus pikiri ka vaccination tɛ kɛ ale la abada a tɛ kɛ ale la bi wa a tɛ kɛ ale ka maa la ko ale dalen tɛ nin pikiri ko fɔ nin vaccin kofɔlen in na o la ko k'a fɔ de k'ale bɛna nin di a ka jamana kɔnɔdenw ma coronavirus tɔgɔ la ko kuma kɔni t'a la Ansardine International ko u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen welelen bɛ sini sɔgɔma malulu denkundi min bɛ kɛ san o san ko ɲinanta bilalen bɛ ka sini kɔnɔ tatigɛ la kɛlen bɛ ka wele se bɛɛ ma sini sɔgɔma bɛɛ k'i senfa tilebanko don u b'a daminɛ sini sɔgɔma fo ka taa se wulafɛda yan fan u ka kɔrɔlenko la n'o ye anniversaire an b'a ladɔnniya k'a fɔ u bolodalen bɛ ka bila sini kan société civile o kɛlen bɛ ka wele se Zewana a lamini ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min n'o ye société civile membre yɛrɛ Jara Moriba Wata Fandama cogo bɛɛ la o ka ye kɛnɛ kan ka da ka kuma caman bɛ an ka defu ko ani examen ani baccalauréat ko kɔnɔna na min bɛɛ tɛ se ka fɔ arajo kan n'an bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ yɔrɔ kelen a ka ca Ala fɛ i dabɔ n ka kuma la o bɛ fɔ i yɛrɛ sigilen ɲini o la société civile membre bɛɛ lajɛlen welelen bɛ sini sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 9 tɛmɛnen ni sanga 30 ye ko diɲɛ tɛ kɛ n'o kelen si tolen kɔfɛ directeur d'école fɛn fɛn école directeur fɛn bɛ Zewa yan a bɛɛ lajɛlen welelen bɛ nin kɛnɛ kan sini ani CIS minnu bɛ yen ani école privée lycée privé Cheikh Modibo Jara ale ni Kateme a responsable bɛɛ lajɛlen welelen bɛ kɛnɛ kan sini CIS minnu bɛ Zewa AP minnu bɛ Zewa ka fara Asako kan o bɛɛ lajɛlen welelen bɛ sini lajɛrɛ la a bɛ kɛ Zewa mirikɔrɔ la musow dantɔgɔ la so min bɛ o yɔrɔ kofɔlen la lajɛrɛ bɛ kɛ yen o siratigɛ la ko diɲɛ tɛ kɛ ni maa kelen si tolen kɔfɛ dugutigi Fatoma Ouattara k'a kɛlen bɛ ka wele se fɛn min ni o ye Zewa commune dugutigi bɛɛ ma bi sɔgɔmada in na nɛgɛ kaɲa 9 o waati la o la ka a bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ aw ni ne fana bɛ ɲɔgɔn bila yan bi sɔgɔmada in na ne bɛ an bɛ foli kura ko ɲɛsin aw ma ka fɔ ye ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna ma ni kunnafoni kelen kɛnɛ kan ni Ala ye courant to yen ale ni sanji n'o ma na ni Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini sɔgɔma sigida kunnafoni kɛnɛ kan o la aw k'an bɛn hakɛto b'a la salamu Amadu.